Maliba TV jabaranin filɛbagaw, aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw sanfɛ. Mali gouvernement ye sɛbɛnkura bɔ min bɛ tali kɛ moto sen saba bolili la Mali jamana ale kɔnɔna la, yaasa ka dɔ fara lakanako kan cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. A yirala ko o sɛbɛnfura baaraw bɛna daminɛ bi tɛnɛn juin kalo tile 15 san 2026 Mali marabagaw fɛ. Ka da o kan, min ye a musakako nasira fɛ, o bɛ tali kɛ fɛn min ye sefa wari 2400 bɔɲɔgɔnko la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. A yirala ko o wulikajɔ baaraw fanga bɛna bonya kosɛbɛ bi tɛnɛn juin kalo tile 15 san 2026. Chef état-major général des armées ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni kunun karidon ye juin kalo tile 14 san 2026, min ye an ka wulukasi tabagaw ye, olu ye san sɔrɔ jatigɛwale maa caman kan juin kalo tile 3 tɛmɛnen Mali fan caman o fɛ. O kɛra sababu ye min ye jatigɛwale maaw ka kuntigi ye, n'o bɛ tali kɛ Faruku Useni Mawudu la nin sanfɛ kɛlɛ ale senfɛ min kɛra Muɲa Jɛnɛ mara ale kɔnɔ o kɔnɔna la Jɛnɛ woroduguyanfan fɛ. O b'a to an bɛ don jamana ale kɔkan kunnafoniw la. An bɛ taa Burukina Faso. Burukina jɛkulutɔn min bɛ yen, n'o ye Coordination nationale des associations de veille citoyenne, olu bɔra k'u ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin Burukina jamanakuntigi ma Ibrahim Traoré, a ka dɛmɛ n'a ka yetaw ma ka ɲɛsin Burukina jamana kɔnɔdenw ma. Ka da kan, Irisi ni Burukina ka bolofara tɔ kelen min bɛ yen, n'o ye African Initiative ye, olu ka wulikajɔ fana fanga bonyana kosɛbɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ ale senfɛ. Nin bɔli in kɛra Kaya, n'ale ye Burukina duguba dɔ ye, karidon juin kalo tile 14 san 2026. Kunnafoni kuncɛla, furufuruku min tun bɛ Lameriki jamana ni Iran ale ni ɲɔgɔn cɛ, u y'a laɲini juin kalo tile 15 san 2026, n'a bɛ bɛn bi tɛnɛn ma, k'u bɛ bolonɔbila kɛ sɛbɛn na min bɛ a jira min bɛ bɛn ni kelenya kofɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Moyen-Orient fo ka taa se Liban fana ma. O ɲɔgɔn dalajɛ kan ka bila sen kan Genève jamana ale kɔnɔna la jumadon na juin kalo tile 19 san 2026. Maliba TV 1 jabaranin filɛbagaw, ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sen telimanw na. Aw ni ne, ni Ala sɔnna a ma, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni nin waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ. Aw k'an bɛn.